Biye taratay marskalo kilimukan nani samba flan mukan ani woro mali kono fo kata se mali ko kan ami bela jelen fo aka wati tugala aw bismillah don kibaru kene kan ka kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛma ka kunnafoni dilenw ye a bɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ waleya fila kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsi banbaci wale tigilamaw ma lakana baara okumu kɔnɔna la karidon marisikalo tile 22 san 2026 tabakɔrɔ ni ale bɛ kilila lamini na sikaso mara la an ka finitigilakaw ka larawuli senfɛ u ye dankari banbaci wale tigilama caman na ani k'u bolominɛw minɛ u la o kɔfɛ jura ni ale bɛ segu mara la an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli baara senfɛ u ye dankari banbaci wale tigilama 10 kɔ la ani k'u ka baarakɛminɛn dɔw fana tiɲɛ état major général des armées bɛ finitigilakaw fo u ka baara ɲɛdɔn an'u ka cɛsiri la ani ka tila ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ ko kungo kɔnɔna tɛ lakana yɔrɔ ye banbaci wale tigilamaw yɔrɔ u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka finitigilakaw n'u ɲini ka garan da u la an sɔngɔkaw fɛ yen a bɛ tile 2 bɔ bi u bɛ dibila ka sababuya kɛ tajugu dɛsɛ ye min senfɛ u y'a jira k'a fɔ u ye sunkalo bɛɛ lajɛlen kɛ u ma kuranko gɛlɛya kɔni sɔrɔ fɛn min ye sigida ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka kuranko sabati dugu kɔnɔna la cogoya min na a togoya kɔrɔw la kunnafonidila Yusuf Sisoko ale jalakira kun tɛnɛ marisikalo tile 23 san 2026 kiri tigilamaw fɛ min senfɛ a kan ka san 2 kaso kɛ ani k'a ɲangini sefa wari miliyɔn 1 sarali ye sajula polisiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛda yuruguyurugu maa dɔ kan n'u b'a wele ko ate n'a si bɛ san 22 la ni ale tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ finitigilaka ye sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ani ɲiningali kɔfɛ kiri tigilamaw y'a kiri ani k'a bila kaso la Dioro funankɛni saba jasura marisikalo tile 18 san 2026 ma lakodɔnbali dɔw fɛ kunun tɛnɛ marisikalo tile 23 san 2026 kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ kominɛ ni konu cɛ ni maa kofɔlen ninnu su tara ye yen nɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la Niger marisikalo tile 21 san 2026 walasa ka Union européenne ka laɲini dɔ jalaki min senfɛ n'a b'a fɔ ka jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum bila joona o ye waleya in kɛra sababu ye Niger jamanadenw bɔra k'u ka dusumakasi jira k'a fɔ fɛn min Union européenne a k'u dabɔ u ka jamana kunkankow la Itali minisiri ɲɛmaa ye Trump bila a nɔ la k'a k'a dɔn k'a fɔ a ye États-Unis jamanakuntigi de fɛn min Itali jamanakuntigi a to ye a tɛ se k'a ka sariya ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma fɛn min détroit Hormuz datuguli sababuya kɔni kɛra ale de a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na olu tɛna u sen don nin kɛlɛ in na a kɛra ɲuman ye a kɛra juguman ye walasa ka gɛlɛya se u ni Iran cɛla ma ka ɲɛsin u ka jamana ma nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn don n'a nataw kunnafoni kura olu kɛnɛ kan